Kalanbulu dɔ labɛnna jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka kɛ hakili falen-falen ye gafe dɔ kan janko sɔnni ka se ka sigi a kan min bɛ kɛ sababu ka baara kɛɲɔgɔnya don kɛnyɛrɛye ani foroba tɔn ni ɲɔgɔn cɛ. A baara a labanna ka kuncɛ ka bɛn ni avril tile 17 sanba 2026 ye CICB kɔnɔna na. Nin ne ye anw don ka ɲɛ bi bamanankan kunnafoni kɔnɔna na kunnafoni n'a fɔra min kan ka wala aw ye bamanankan cɛ ɲina sɔɔni. Sasu tomonaba tɛ fara a ka sasu tomona fa dumuni ala y'a gɛrɛsɛgɛ dɔ sa kirinen dɔ la o don a bɛ sɔrɔ ka ko in cɛbɛ dɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 bɛ a kan nin waati na Sherifa TV o studio ba kɔnɔna na ya ka sanga ni bamanankan kunnafoni o waati ye min bɛ kɛ sababu k'aw bɔ kunnasiri ani kunpan na ka sanga ni kunnafoni jɛlen ye. O hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ n bɔra k'aw kulola sɔmi cogo min na k'a fɔ ka daminɛ avril tile 13 ka taa bila tile 17 sanba 2026 la Centre international de conférence de Bamako CICB kɔnɔna na. Kalanbulon dɔ ɲɛnamayala jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka gafe dɔw jalatigɛ o ko min ma document standard de partenariat public privé a bɛ kɛ sababu ka se ka baara kɛɲɔgɔnya cari kɛnyɛrɛye ani foroba cɛw ni ɲɔgɔn cɛ. A labɛnna jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka o baara ninnu yakubaya jamana kɔnɔna na a kuncɛli baaraw kɛnɛba sigi la kabini jumadon avril tile 17 sanba 2026 de ye CICB kɔnɔ min baara bonya bɛɛ lajɛlen kɛra Mali jamana minisiri bolo min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin jago ni usine ko dɔnno ma bɛrɛla o min kuma la ka jamana gouvernement kutigigale o nɔnɔ bila Kafunɛ Bathily ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ko kunkan. Atelier national de validation du document standard de partenariat public et privé sigi bɛ gafe de kunkan gafe min bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya siraw kan an ka Mali jamana yɛrɛ ani kɛnyɛrɛyew ni ɲɔgɔn cɛ o tɔnɔ ka bɔ Mali jamana fɛ o kunkan sigiba de bolodara Atelier national wasa ka bɛn gafe in kɔnɔ kumaw kan o ka kɛ sababu ɲuman ye Mali jamana yɛrɛ sɔrɔ bosonin ko ma an ka sɔrɔ bosonanganaw olu ka se ka investissement kɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ magobatigi minnu bɛ diɲɛ setigi jamanaw kɔnɔ ka se ka olu su ka kɛ investissement ka Mali jamana kɔnɔ yan nɔ u ka se k'u ka nafolow kɛ ka baara bolodalenw latigɛ Mali kɔnɔ yan nɔ wasa an ka jamana baara bolodalenw cakɛda ko bɛ o la sira ko bɛ o la o n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo min tile 5 kuntagala kɔnɔna na hakili jagabɔ kɛra gafe in kunkan wasa bɛnkan jolenw ka sɔrɔ a ka ta ka don bala cogo min sigi ka fɔ hakili jagabɔw kɛra jamana ani sɔrɔ bosobanganaw ni ɲɔgɔn cɛ qui fait que ni mun kelen filɛ nin ye n'i ye nin document ninnu suit i bɛ se k'i ka contrat ni ka fɛnw bɛɛ dilan ka sɔrɔ filima don a kɔnɔna la parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min a contrat ninnu tɛ san 1 baara tɛ san 2 baara tɛ a bɛ taa fo san 10 san 15 san 20 a yɛrɛ bɛ se ka taa fo san 30 la donc o wagati ninnu kɔnɔna la n'o baara ninnu bɛɛ banna baara ninnu kɛra minnu jɔra i n'a fɔ centrale minnu jɔlen filɛ a kan ka tila ka lasegin jamana ma donc minnu kɔni nana kɛ olu ka nafa bɔra la olu kan ka taga mais a bɛ segin jamana ma donc n'i ye a lajɛ lawale la an ye jateminɛ minnu kɛ a contrat ninnu caman bɛ yen nɔ problème nana don a kɔnɔna la o pour que ka problème ninnu bɔ a kɔnɔna la fo ka contrat ninnu dilan ka fɛsɛfɛsɛ fo k'a ɲɛ donc o baaraw de labɛn baara kɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna la donc n'i y'a jateminɛ sisan jamana ministère bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan expert minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ se ka taa fo expert 100 na donc olu de jɛra ɲɔgɔn fɛ ka nin baara in kɛ pour que fili kana don a baara in kɔnɔna na. Ni sigikafɔ min kɛra document standard de partenariat public privé kan a dabɔkun ye ka kɛnɛ furan k'a jɛya investisseurs ɲɛ diɲɛ magobatigiw ani an yɛrɛ ka jamana sɔrɔ bosobanganaw jɛɲɔgɔnya sira bolo kan u ka se ka musakaw don Mali jamana jɔli dafɛ. Vraiment nin ye an ka nisɔndiya de ye an b'a ɲini kɛnyɛrɛye baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ nin document mun filɛ nin ye a bɛ an permettre kosɛbɛ ka na ni investisseurs ye an yɛrɛ ka se ka investissement caman kɛ an ka jamana kɔnɔ pour que an ka jamana bɛ développer cogo min na vraiment nin diyara anw ye kosɛbɛ nin y'anw ka fɛn de ye fɛn mun n'a diyara n ye. Ouais, nin kɔni dabɔkun ye pour que ka kɛnɛ yɛrɛ de fura investisseurs ye pour que bɛɛ ka boli ka na jamana kɔnɔ komi an bɛ développement wagati la a bɛ nɔgɔya investisseurs ma u ka se ka n'u
k'u sigi n'u ka usine n'u ka fɛnw ye pour que investissement bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Atelier a baara kuncɛli kɛnɛ kan Mali jamana ministre min ka cɛw bɛ ɲɛsin usine ko kɔrɔ doni ma ani jago ko sabatili ma ale de tun bɛ sigi ɲɛkun na ka se ka baara datugu ministre ɲɛma général de diffusion Abdoulaye Mayiga tɔgɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi kɛnɛ kan hakili falenfalenw kɔfɛ bɛnkan dɔw da jira la min kɛra sababu ye sigi kuncɛ waati wuli ka kɛ bɛnkanw kan min kɛra sababu ye ka gafe dɔw dilan gafe min mina baara taasiraw pɛrɛpɛrɛ latigɛ n'u ko a ma guide méthodique fɛn bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kan Mali jamana ani sɔrɔ bosonbagaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan gafe document standard de partenariat public privé au Mali o fana bɛnkanw sigira. Kasangani Imam Said Ali Khamenei omi kunye Iran jamana guide suprême o ntani ye kabeni février kile mugwa ani segi samba fla ani mugwa no woro ye omi kɛra kasangani susulu dɔw ye min tara ka ɲɛsin Iran jamana ma ni aibe ye l'Amérique jamana ni Israel olu nɔna tile 40 sanga boda o kun labana ka danganamaya Iran jamana kɔnɔna omi ni a jaabiw kɛra Iran jamana bolo ni susulu fana ye ka ta ka ɲɛsin l'Amérique jamana dagayɔrɔ ma o min bɛ o dante jamana kɔnɔna o dokumu kɔnɔna min bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu bala association Jamiatu Al-Bayt min ni a ɲɛkun bɛ Mohamed Abu Jafari Jabate bolo ka fara alisilamɛw kan o labana ka alikuranɛ kalan belebele dɔ labɛn min nɔfɛ tugula ni duwawu caman kɛli ye ni ka laban ka kuncɛ ni kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ye o ka misiri kɔnɔ misirakaw fɛ yen Bamako yɛrɛmara kafo filanan kɔnɔna na kala donna k'a fɔ ka sanga ni baara in nafa ye maaw bɔra diɲɛ fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ma Kɔnɔwari jamana ani Niger kɔnɔna na walasa ka se ka na fara alisilamɛw kan ni baara in na Sherifa TV tɔgɔ la a seriala Aminata Traoré ani Nuhumu Konare fɛ. Ni alikuranɛ sanumanba kɛnɛ min sigilen filɛ ni ani duwawu ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Irankaw ka guide suprême de la révolution islamique n'o ye Imam Said Ali Khamenei ka sangana ka fatuli tile 40 ka duwawu don kɛ ani tasibila kɛ an'a ka denbaya ye minnu ni tora Iran ni Israel kɛlɛ in na. Bonyamasegin ani barikada ani hinɛ ɲini sabu ka da kan dɔw de bɛ ni an n'olu bɛ jɛ la n'o ye Iranenw ye minnu n'a sɔrɔ olu ni kɛlɛ binnen b'u kan san kɛlɛ min binnen kan a kɛlɛ faratayar'u kan ka a ye mɔgɔ caman fatura a kɛlɛ sira fɛ donc hɔrɔnya ani jɛɲɔgɔnya b'a wajibi an kan an kana bi kana fara ɲɔgɔn kan ka na dugawu kɛ mɔgɔ minnu fatura ka dugawu k'olu ye minnu joginna ka Ala deli olu fana ka se ka kɛnɛ ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ fana ka kuranɛ ni dalayilu ani an ka dugawu dɔw kalan olu bɛ t'u ka dugawu la k'olu bɛ fana kalan pour que u ka se ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin u ma. Ni tasibila kɛnɛ in senfɛ min ɲɛnamayara association Jamiatul Al-Bayt mɔgɔw fɛ n'a ɲɛmaa ye Imam Mohamed Abu Jafar Jabate ye alisilamɛw bɔra fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire ni Niger délégation ani Imam Mustafa Nobasti n'a ka jama ka ni tasibila kɛnɛ in ɲɛnamaya. Ani kuma in bɛɛ ye min ye o de ye cɛba min taara ka bɔ an bolo ko k'a ko kasi ko tɛ da o ma nka hakilina min kun b'a la miirina min kun b'a la silamɛw ka kɛ kelen ye ani diɲɛ dugu bɛɛ u k'u jɔ n'u yɛrɛ ye u ka kun n'u yɛrɛ ye u kana sɔn jɔnya ma u ka kalan u k'u labɛn. U tilala ka déclaration dɔ fana kɛ. A ko a balimaw a bɛ nin welekan jaabi ka taa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'an bɛɛ ka jɔyɔrɔ min ɲininen don anw fɛ o ye k'a fɔ a sera sa a bɔra musala la dusukun na a sera sa an k'a kɛ baara yɛrɛ ye k'a waliya yɛrɛ kɛ ka d'a kan a bɛ wajibiya silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan u k'u ka kɛlɛkɛminɛn kɛ dɔnniya ani kodɔn o kɛlɛkɛminɛn ye yaasa u ka se ka juguya min n'o bɛ ka taga adamadenya yɛrɛ sɛgɛrɛ u bɛ se ka olu kɛlɛ a bɛ wajibiya bɛɛ kan an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya an k'o kɔlɔsi an ka hɔrɔnya an k'o kɔlɔsi an ka ban mɔgɔfɛmɔgɔya o min ne nafa t'a la an ka ban o ma ten sa k'i yɛrɛ kɛ maani ye ka tugu mɔgɔ wɛrɛ ka hakilila kɔ a sera sa an ka bɔ o la ka d'a kan o tɛ foyi di adamaden ma fo n'a kɛra dɔgɔyama ye ani nimisa ye o kuma o kadara kɔnɔna la an bɛ mun fɔ mɔgɔ ye nin yɔrɔ in na o ye k'a fɔ jamana minnu ni o bɛ an ka Sahara jamanaw la ni o ye AES ye Mali ani Niger ani Burkina
olu ye ni baara in yɔrɔ de yira adamadenya la ni cɛfarinya ye ka sira yira adamadenw na n'u ka bonya yira i bɛ se ka k'i yɛrɛ ta ye cogo min na jamana bɛ se k'a yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ jamana bɛ se k'a ka mahaba a n'a ka hayiba k'o sabati cogo min na olu y'o yira bɛɛ lajɛlen na u ka baaraw la i n'a fɔ dogolen tɛ maa si la o tuma nin yɔrɔ in na an bɛ mun gɛlɛya mɔgɔw ma o de ye k'a fɔ u ye taabolo minnu ta ka baara in kɛ yaasa jamana ninnu o bɛ se ka k'u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnyana Mali jamana ale ye taasira bɛ yira sira min ni a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ta ye ka k'i yɛrɛ ta ye a tiɲɛ yɛrɛ la a ka bonya jamana kɔnɔdenya ani a ka laɲiniw jamana ka laɲini k'o kɛ a yɛrɛ ta ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigi kun cɛra ni alikuranɛ sanumanba in kalali ani duwawu k'a ɲɛsin furow ma ani jamana kolo sumali ma. Ekɔli karamɔgɔw ka lafasali kulo SNEC bolofara min bɛ Bamakɔ yɛrɛmarakafo gale kɔnɔna na an balakaw cɔla kulo kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ a kɔnɔ ni o ka baaraw bɛ taa ka ɲɛsin kalan ani seko ni dɔnko ma o ye barolasigi dɔ labɛn kalo donna k'a fɔ kɛwale min fɔtɔ don a bɛ don muso tɔgɔla don o de ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na o siratigɛ la baara in kɛra o fɛ ka bɛn ni sibiri don avril tile 18 san 2026 de ye École ADF la Jelibugu kɔnɔna na Alhamidu Badini Abdulayi Jara olu ye a série Fila TV tɔgɔ la. Jamana jɔnjɔn dali o de kɛra ka ni kɛnɛ nun don kɛnɛ mun na sigila an balakaw fɛ lakɔli karamɔgɔw ko don réseau des femmes en éducation et culture a bolofara mun bɛ Bamako sigida gale kɔnɔna na n'o bɛ lakɔli karamɔgɔw olu ka jɛkulu ko fɔ syndicat national de l'éducation et de la culture bakuruba fɔli la SNEC ni wulikajɔ in bɛ don 8 mars hukumu kɔnɔna na n'o bɛ an balakaw olu tɔgɔla don ko fɔ awa dakumu talen bɛ ka kɛɲɛ ni sigi ye o bɛ an balakaw jɔyɔrɔ ko fɔ kalanko dɔnko ani seko binankun kan basigibaliya waati kɔnɔna na. An bɛ fɛ enseignante bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa parce que ala barika la an ka syndicat n'o ye éducation et culture ye an bɛ exister kabiri préscolaire la préscolaire o ye jardin ye préscolaire la fondamental secondaire supérieur fo administration scolaire ala barika la an b'a bɛɛ la an bɛ arabophone na an bɛ supérieur la i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogo min ala barika la kalanyɔrɔ ye fɛn o fɛn ye Mali la k'a daminɛ préscolaire la fo sanfɛ fo administration SNEC b'a bɛɛ la donc musow b'a yɔrɔ bɛɛ la donc an bɛ fɛ musow k'u cɛsiri ka a ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye k'a f'u ye ko denw ka kalan den ka ladamu kalanso dɔrɔn tɛ kabi so kɔnɔ bon ala ye an minnu garisigɛ kɛ école maître ye anw yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ denw lakanali denw marako ɲuman kalanyɔrɔ la an jɔyɔrɔ ye min ye k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye k'an jɔyɔrɔ fa. Ni kɛnɛ kan lakɔli karamɔgɔ olu ka hakɛ lafasali tɔn ma ɲɛmaaw bakuruba fɔli la kalanko ɲɛma caman olu ye a baaraw seereya kɔrɔfɔ kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko muso ye dakun min ta ka kɛɲɛ ni sigi ye ko nafaba de bɛ a la. Ka SNEC fo ka waleɲuman dɔn parce que n bɛ se ka fɔ depuis ne nana yan 2015 kabiri ne bi yan tiɲɛ na baara an b'a kɛra jɛlenya kɔnɔna na min tɛ bɛn u ma u b'a fɔ ɲɛna n ka laɲini fana ye min ye n b'a f'u ɲɛna kabiri n bɛ décapatisɔnya la fo ka na kɛ ɲinɛ yɔrɔ kalifara ne na donc o hukumu kɔnɔna na tiɲɛ na baara taabolo ne n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo gɛlɛya foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ ɲininkaliw k'u la n bɛ conseil ta u fɛ donc ne fɛ ni baara taara o taabolo la an bɛɛ bɛ se k'an wasa sɔrɔ wasa min ye denmisɛnninw ka kalan ani maîtres ka comment on appelle u ka laɲiniw ani u ka nafa an bɛ o kuma de la. Baara in kɛra maa mun ka bonya n'a ka karama kɔnɔna na o ye Jelibugu maire ye n'ale ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ sigida yiriwa sira kan wa a bɛ ye nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ caman kan. Bɛɛ n'i ka 8 mars fête cogo de don bon olu kɔni y'a fête nin fête cogo la ni nin fana y'a fête ko ɲuman fana ye parce que i bɛ baara o baara kɔnɔ i bɛ domaine na e de fana kan k'o yakubaya autorités sanfɛmɔgɔw bɛ fɛn de di anw ma o ye ka vision dɔ de jira anw na mais a lawaleyali o ye anw yɛrɛ de ye dugumamɔgɔw la o de la u ye nin ta k'a don ba la bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maire ba tɔgɔ la n'o ye Umaru Togo ne nana k'u ka kɛnɛ kan bi ne ye Fode Mamadu Konate Jelibugu maire
ka n'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min fɛnɛ na u ka continuer a fɛ baara tɛ bibi na min ka gɛlɛn ka éducation bɔ min ye karamɔgɔ ninnu ye u b'a la so u b'a la so kɔnɔ ça veut dire que tɔw bɛ se ka k'a la siɲɛ kelen mais olu b'a la siɲɛ fila de o de la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn baara in na yarabi ala ka san wɛrɛ ta fɛnɛ jira an na n'ala sɔnna a ma k'an sen jɔ kɛnɛ kan. Syndicat national de l'éducation et de la culture amaula dɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ kan o y'a kanu ka waleɲuman dɔn jɔnjɔn ta ni k'a ɲɛsin maakɔrɔ dɔw ma olu minnu y'u jɛniyɔrɔ fin jamanajɔ la kalanko sira kan hakaja baarakɛlaw olu ka hakɛ lafasali sira kan. Aman kunda kunore jamana kan dancɛw sagelo kɔfɛ kawla dɔnna k'a fɔ ye Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Aseyidu Sherif Usman Haidara ka wolo kansigi Aseyidu Sherif Ahmed Haidara a kun bɛ munumunu salo la diinɛ laseli bunɔ kun kan ka sanga ni ye silamɛya dɛmɛtɔ ani saru ka labɛn ani wele dali ye a ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ caman kɛra o munumunu salo la a fɛ a labanna ka sanga ni a ka laseli dɔw ye an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen ka kuma gɛlɛmani na ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin baara ninnu mɔ min sen fɛ a ye a yira k'a fɔ kunkɔrɔtaw sɔrɔla ale fɛ ka sanga ni waju ninnu ye jaabi minnu sɔrɔla jigisigi don ni ka sɔrɔ ka laban ka waleɲuman dɔ ani bonyamasigi kɔrɔfɔta ka ɲɛsin kɔnɔwari jamana bɛɛ lajɛlen mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ma silamɛya dɛmɛtɔn ani saru an ka jɛ ka ɲɛmada a ka kɔrɔfɔ kumabaw fɛ. An bɛ se ka laseli min fɔ mɔgɔw ye nin taama in kun kan ni o de ye Côte d'Ivoire 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tagama ni o de ye Côte d'Ivoire Jamiat Ansarul Islam o y'a ɲini Seyidi Sherif Usman Haidara fɛ ka den dɔ di kanabu ye nin taama in sira kan ni o de ye hakililajigi ye sensibilisation ye ala ka diinɛ sira ma an bɛ o taama de la ala sɔnna an ɲuman donna ya ka bɛn le 1er avril 2026 an donna Abidjan dugu kɔnɔ o la taama yɛrɛ a wajulu fɔlɔ an y'o kɛ Lakota o kɛra le 2 ka bɔ ka taa baara daminɛ ye o la fo ka se bi su in na ma an b'a fɔ an bɛ tile 16 ɲɔgɔn na Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ su in na Yamoussoukro k'a daminɛ Lakota ani an ye dugu minnu kɛ fo kana se su in na ma alhamdulillah o an ye jateminɛ min k'o la o de ye wulikun ye min ye ka na ka se ka laseli kɛ jɔnw ma o ka se ka lafaamuyali kɛ Allah subhanahu wa ta'ala a mago bɛ min na adamaden na ani kiraba Muhammad al-Mustafa ale nana ni o ci min ye an y'a ye k'a fɔ faamuya caman sɔrɔla o la baara in a daminɛ ani sisan cɛ sabu ka d'a kan nisɔndiyako don an ka taama ninnu na a b'anw bɔ dɔrɔn hali n'an ye kalo caman kɛ taama na cɛ kelen walima muso kelen o k'a faamu dɔrɔn ko alakira kun cira jogo kama ka jɛ n'o ye jogo min na ni fɛnba min ye n'o ye bayɛlɛdi 6 ye cɛ kelen walima muso kelen o k'a kɛ o bɛ an nisɔndiya an b'a dɔn ko wulikun a ɲɛna mais nin taama in a daminɛ ni sisan cɛ mɔgɔ hakɛ min y'a kɛ dansi t'a la min jatera u fɛ ka fɔ an ye ka fɔ su in na wajilu ɲɛ maa ba 4 kɔ min kun jatera jatelikɛlaw fɛ min sera ka sɔrɔ ka fɔ ne ye yanni an ka su in na sigi cɛ su in na fana maa kɛmɛ hakɛ min y'a kɛ o caman de ka na nin ye don o don su o su jɔnw bɛ n'u yɛrɛ di ala ma cɛ muso ani layidu in minɛ o kɔrɔ an b'a fɔ wulikun ye min ye an b'a fɔ o sabatilen don depuis an wuli waati ka se nin sigiyɔrɔ in ma o la foyi kɔni tɛ anw yɛrɛ bolo ala fo kɔ ani ala barikada kɔ sabu ni ala ye mɔgɔw bila k'i lamɛn o farala ala yɛrɛ de ka diɲɛ kɔnɔ sabu ala ko ten k'a ma kira si ci ko fo u bɛɛ ka labato jɔn fɛ ni ala ka diɲɛ ye o kɔrɔ ni lamɛnni kɛra mɔgɔ o mɔgɔ bolo ala ta fɔ yɔrɔ la ko jɔn k'o minɛ ka baara kɛ n'a ye o bɛ kɛ ala de ka diɲɛ kɔnɔ o kɔrɔ an bɛ segin fɔlɔ min ma o de ye masaba ye n'o ye ala ye ka o de fo k'o waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ fɛnɛ ani cɛ min ye nin sira in a bɔ an ye sabu ka d'a kan k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka baya minnu ye ko k'a fɔ an ka laseli de bɛ ka ninnu bɛɛ na la baara kelen dɔ de kelen don dusukun na ka kɔrɔ n'o ye Seyidi Sherif Usman Haidara a ye wulikajɔ min kɛ ka laseli min kɛ nɔba de bilala dusukun na mɔgɔ caman mɔnna denmisɛnw na ni bayako in yɛrɛ ye n'a dɔnni ye
abi do ko hakena doro do men segan ke do men minan ke wala wajulu kalam na kuma doro o bibbe aleka min doni aka kedoma me kasro do baraka dusku na kafro o de la karamo fu akan baran nuna wallahi amta dugu dawla dugu chama minun kera do bina ka fo ne bi dina wala moto flala mina kenye kasro ama fu fo o de kera akera subre akera toybi gaywa kana kasro ama fu la se folo o me ubbe ko fe mo bina bay ay reke ka fo ni an wajulu bana do on bitan no fe kana bay ke o dum femme folo yaw koro bara do de kelendo koro no min bolen flani abi yedro ni awni akelida kenaka be kasro bara bado de no fe tugu damade do wala ambi karamo foni kenayinka ala fulani ala barkadale ala min janani makanu nuye mo ka famu ka la bar inshallah alhamdulillah an tama nunu no fe on bi jigi yoro minu na misra ko minu tama an ba fo an ba jigi yoro fo ida am yoro mi ka fo ko gele bala on yara ka sabu namilla an go mo mi ni bara yara ka nobla ebi mogli hakemi bi tugule nyonko amoyi nunu ne ala ka demere dingaw ni fen fen be ta soro dunu se ka ta noya bela me cheminu yeni bara indamne on tay bi na fa ko kalo kelen tama be ba fo akaja me ulu mi kalo chama de ke ka bosso ka burshi konna yana mobluti moblu do be minu yere min kono abi desero do la bi pousser de o shiro ko bi alhamdulillah jamaat ansar islami halid bi anjora anga dugu bado la Côte d'Ivoire ya ni oye toya boafni so injoli adam na watini de kana sebi ma bejora ka bampe kanga tayele ma inflation ni ngono yam sukoro ya ni jamiat ansar islami ama fa kasudo de yam sukoro du kono ya ambora du yoro hakemina ni bi boloja ansaru yoro ka jigiro anti jigi ma fe de am jiga fe gawa bite yoro ni ya takalaje anjigina ansaru yoro ka yoro kono yoro mi ode kacha am jigi ma wara ka yoro la mina wala aw madde ko foye ka fo mi jigi yoro la aw min soja ya de damanda dugu na mi sigi mana bugu de kono medde kun shitala ni yere ala ka barala ifi de kutala ani anyoro de do ala ka dina sraka o ko ronti de ko foye kam ka shishi yoro jumena bi ni srainka la yanko kirana na chende fana do ka fo de ku yere keneti yanko anga tama no sraka ni korole no laje ka misali tawla amma ka fo mbe herbe de la ngan tama no kono o fana ba sensen kan uno je fan wore ki woro ka bela kale karamo musa fo ma de fe Iran jamana ba fe dotra do romozo kwa yebolo ataji doni nguru ndemenda hake ka dobo ala walegele ka dado sigi a hakela kerengere ni nyana kurumbe no tetaji doni nguru nye otejago ke mina doni nguru nye ko keleke mina de bisoro akono ko farati do Iran jamana mo serabitige okuru masinala korofo mena kabo iranga ukala sigi de da mime Turkmenistan ga ufe ne oye Ali Mujtaba Ruzbahani nye ako kuru minu misika ke farati ye Iran jamana mo adaba kunde ye ko farati ukumbe fanga jafe yanu kataka dange okuma kuru bisika ke farati ye Iran jamana danganda umo ko keleke mina misi soro akono wale kele Iran jamana kele nyodo ka kurundo minga yeli bisike farati ye Iran jamana mo sirana tige okuru masinala iranga ukala sigide ko akashido bana kafo ko imbedo Iran jamana la kana de dafe watoromonyo mimi nabi tajidoni nguru nga Iran jamana fe utemendo detroit dormoze kwaji bolofe akana ke manyana ko zale damate kwaji danga jamana bela jele bembe akakafo ika kwaji danga nda ni mina umbi teme afe ikangi joni amina undemendo lakanani okuma utita toromonyo do joli ko minga ngasara iye kasabu ke heret nebe ni kokera jago ke mina sorofenye atemendo ika kwa jibolo fe akachala edibiso nga nyininga ala okuma kanga fere beke kwa jibolo bise lakana chukumi ofena dafe iranga ukakele bulu kerengerene ni oye corps des gardiens de la révolution islamique ye akele bulu nyema ya so quartier général central iranien Khatam al-Anbiya Babu Sendigi ye ajira kafo detroit dormoze kwa jibolo abito Iran jamana tayala Iran jamana sedebi buli aka
sebere kelabolo nyamaya sobabu sendigi bora ka jira jabarani na kafo irama nyamau uyengani anyumanya bara deke uketo ka detrador moze kwaji bolo dayela kuraye ka sangani sigi gafo yemi mesina ira jamana ni Amerika jamana cheko mugu manga kada konga kona manya ko Amerika jamana fora da manye chuni ira jamana yesigi gafo simbe no ye ko blogi siko damba ye kata ikanga monye detrador moze kwaji bolo ni sanje ko ira jamana tiseka fo ble ko be detrador moze kwaji bolo labla bela jele yetu ko dana ya tiseka bole Amerika jamana kable okumana ira jamana abaka sede boli detrador moze kwaji bolo inde kasa foka da fo mingera Amerika jamana nyama Donald Trump ye ajira ka fo dugu jora na fasora sira iranium labalole mingombe iran jamana bulu ni Amerika jamana ma nyama bulu abeka dla mugujugu na sira deka sango bani Israel ni Iran je kelelo Amerika jamana nyama Donald Trump aye mugu fili o dugu jora na fasora sira iranium labalo yoro sababu minunga ninga kelejo bani Israel ni Iran je Natanz Fordo ani Isfahan Amerika jamana nyama Donald Trump ye ajira kafo Amerika jamana binado Iran kulu minu ngare karira dujura nafasoro sera iranium labalo leka Natanz Fordo ani Isfahan ni Amerika jamana ka mugu bawye ko ubina kulu bela jele wogobe ninga iranium labalo le buguri takatani aye Amerika jamana kono kuni Iran jamana ma nyemo bena ala kuna foni diraw ya nyininga yala eba feka ke chugo me ako ke chugo wore terode ani Iran jamana ma nyemo yeru debita nyomve Natanz Fordo ani Isfahan dugo yora na fasoro sera iranium labalo yoro ina ka ke mugu juguye kulu minu ngare karla udala anga mugu baw filile uka o awna nga manjimba udebina bugu basa ka bugure nunda kata nuye Amerika ko wako drome kelentina di Iran jamana mo abara keto kuni Iran jamana ma nyema ubembela aksio se kuna fondi diso Amerika okunye kuma dofo Donald Trump ye mingalo ndigiya bawo kuna fondi diso aksio se kunye ajira kafo duguma Iran jamana ma nyema ne Amerika jamana ma nyema ubena ala kafo Iran jamana keto ki bulobo aka dugu jora na fasoro sera iranium labalole la kadi Amerika jamana mo ko Amerika jamana na dolari wari miliyari mugande sara Iran jamana ye akungoro Donald Trump yo korofo ngalondigiya ko kuna foni ngolodu nga Amerika jamana nyema kani mafole Iran jamana ma nyema uye ajabi ministeri so mimba iranga ufe na nyeshime Irani jamana wara nyonja kunyanya nabo umo ubabu sendigi ni oye Ismail Bagayeye juma ayepmata kajira kafo kaluma teme ni maka kafo Iran jamana ketodo ki bolobo akadugo yoro na fasoro sira iranium labalole la kadi Amerika jamana mo akata na ye ko kalodu ko kechugo tala maka na daire ka mirinayi ko bemake akap mashi Amerika jamana ni Iranje ko Iran jamana ketodo ki bolobo akadugo yoro na fasoro sira iranium labalole la kadi Amerika jamana mo ko faka shido Amerika ma nyema fe kafo Iran jamana dugu kulu baraka bala chugo mi nati se katafa ngore fe abo chugo kele defenena Iran jamana ka dugu goro na fasoro sera iranium o vene baraka mbedi otise tafa ngore fene fe abito Iran jamana de kono nonde iresila jamana ma nyema kumbira ku kambo ka ba kono ya soro wele yabe dugu goro na fasoro sera iranium alata yoro la ko Iran Amerika jamana ma ke benvenye aka ko abisieta iresila jamana biseki jo Iran jamana jigi ya koro oro nga koro fa ngalo ndigiyara Iran jamana ma nyema fe ka fo chiente bani Israel ma nyema ye ajira ka fo liban wuro dugu yamba fe uye bundelike abarata kunjira la ka fo mugu manga bidda bani Israel ni libanje ka sabuke tarata avrele kalot leta ani saba tekeno blakera benga nzebe na Amerika jamana ministri so menyashime Amerika ni jamana yore ni nyonje ko nyenya nabo umo bani Israel la sigi deni liban la sigi deni nyonje nga bundelikera bani Israel sura sufe ka beni avrele kalot leta ani wolompla jumai bani Israel sura siya nyama ya so ni oyet sahali ye ya jira kafo chiado afara ko mugu manga kada uni libanje nga minu nye basigi chemba uye liba kerengere ni nyana awuro dugu yamba fe hali ni umaje kulu tokofo mo bishingu ke Hezbollah yeti ko olude dasago
tiri mingembe bani Israila fe ni tememanga ke oka libangoro dugu yanva fe ko Hezbollah temembe oka ko de atoku yu bundi nga mamina ni ubaka jada ka fo yele banjamana bunde ubala la ka ye ka fo usememe mamina ni o Donald Trump ya Amerika jamana nyema o yito bololo ka ninga sebeninge ka fo ati jena yeble bani Israila ka liban jamana bunde kora fo imbala la bani Israila ministre nyema Benjamin Netanyahu ni akakora sigi ula juma fo bani Israila ministre nyema Benjamin Netanyahu na akakora sigi ya jara ka fa yu toro action si kuna fo ni diso ka fola ka ye ka fo Donald Trump be olu ka susuli tige ula uni liban nyama che kwa mabe umo ku banyine Amerika jamana nyama fe akako inje ya uye nonte ukuna sirimbe bani Israila ma nyama yarubulo o Amerika jamana nyama manna Amerika jamana kuna mimi deleki bana mini bani Israila na ke waleche ni nyo fola e Donald Trump fe o de ato abende bani Israila ministre nyama Benjamin Netanyahu mo Amerika jamana nyama Donald Trump akabololo na sera troche social de safe aya jira ka fo bani Israila tina liban jamana bunde ble ndi jena ye aka liban jamana bunde ble bani Israila kaw akote mena daka asera dabla ye ayo de sebe ko bla bololoka Amerika jamana nyama Donald Trump ye jinyadi jamana umo akunye irisila jamana taji sani tige jamana uminuno kubese katemeni taji sani ye irisila jamana bulu fokatasi mekalo letani woromo Amerika jamana nyama Donald Trump ku taji doni nguru uminungu ndonina irisila jamana tajila yani juma avril kalo letani wolo blache kunu sirabu bulo kaboni taji uye kutayoro ulasoro wa ubarabi sena fombe kalo letani woro ama uladoni ya kafo Amerika jamana ministre so menyashime sorokomo ode kunya jira kafo barako dambe irisila jamana tajika akanasa taji sanjamana ufe nonde itna sira soroka buonai endi jamana be ola bawo endi jamana kunduna adafe nga detra dormoze kwa jibulo tigele ni kele gajana Irani Amerika jamana che Amerika jamana nyama Donald Trump ya jira endi ministri nyama Narendra Modi la abise ka segi irisila jamana tajimu Donald Trump ya jira ka la selila ka fo jiyemi ndile nenye taji sanjamana umo uka irisila jamana tajisa ko irisila jamana fa be taji terode irisila jamana mangama yoro minu ndarakira Ukraine jamana la irisila fe no ye Crimée mara République populaire de Donetsk République populaire de Lugansk ko olu taji usendero o Iran jamana taji fena sendero Cuba jamana taji sendero Corée du Nord taji fena ko sendero farikulu ɲɛnajɛ bɔnna kun ka kawla duniya k'a fɔ cɛmɔgɔ jamonte ni min bɛ tali kɛ mayo jaune kan hali bi a b'a la k'o kɛ a taamaɲɔgɔn ye bawo o sɛbɛntiyara a fɛ ka sanga ni nɛgɛsoboliba in min bɛ tali kɛ Turu du Mali la a tile sabanan baaraw ye min ni a kɛra paraɲɛ 118 bɔɲɔgɔnko la nɛgɛsobolila 43 cɛ a labanna ka wulila ka jɔ ni mayo jaune ye ni maa filanan o kɛra Ilibudo Sumayila ye sabanan ka sɔrɔ ka kɛ Fidèle Sise ye o la an ka taamadenw o nɔfɛ o de ye Yakuba Goyita ani Seydou Ɲare. International du Mali étape fɔlɔ tɛmɛlen kɔfɛ min étape filanan ye o nana kɛ Sikaso ani Ɲana ni ɲɔgɔn cɛ o min janya tun bɛ taa kilomètre 75 la Sikaso ɲɛmaaw kɛlen ka coup d'envoi di Meriba Dala min nɛgɛsobolila 43 ye bɛɛ lajɛlen y'a ɲini ni ka na bɔ cɛmɔgɔ jamtɛnɛ ɲɛ o min tun bɛ ni maillot jaune ye nka o de kɛra ko gɛlɛmaba ye o ni ɲɔgɔn cɛ ka taa Sikaso ni ka na se Ɲɛna min ye point chaud 2 ye o de tun bɛ a dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ Fanterla ani Tiola cɛmɔgɔ jamtɛnɛ ani Yaya Jalo o ye o point chaud 2 tila o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Ɲana ye sa o min tun ye point d'arrivée ye a ma ɲɛ min kɔ Dawuda Jire o nana bɛɛ lajɛlen kɔn Musa Togola o dara o kan cɛmɔgɔ Jalo ka sɔrɔ ka na podium dafa nka o bɛɛ la Guinée-Bissau ka nɛgɛsobolila Wane Arayil Zuer o nana cɛmɔgɔ jamtɛnɛ ka maillot jaune minɛ a la ka sababuya kɛ jatew bɛ bɔlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ a ye seconde 8 de don ani jamtɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ min nɛgɛsobolilaw ye sa o ye Sikaso ni Ɲana boli heure 1 minute 53 ani seconde 45
mi étape sabanan ye sa o ka sɔrɔ ka na kɛ Welesebugu ani Bamako dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ o mi janya fana tun bɛ taa kilomètre 118 la a kɔnɔna na point chaud 3 de tun bɛ yen Yaya Jalo o bɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛ point chaud fɔlɔ ani point chaud filanan bɛɛ la mi ye Isufu Jara ye o ka sɔrɔ ka na bɔ bɛɛ ɲɛ point chaud sabanan na o étape sabanan na sa mi ye Cɛmɔgɔ Jamtɛnɛ ye a ye wulikajɔ bɛɛ sabati ni ka na a ka maillot jaune minɛ Rayul Zuyer la Burkinabew ka nɛgɛsobolila Wane Ilbudo Sumaila o nana kɛ maa filanan ye mi ye Fidel Cisse ye o ye podium dafa. Bon, an bɛ se k'a fɔ bi kɔni nisɔndiya ye ne bolo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ kunun course la étape Sikaso ɲɛna bon bi n'i y'a ta k'a lajɛ étape Welesebugu Bamako an ka nɛgɛsobolila min bɛ yen n'o y'an ka champion ye ale kɛra premier ye donc o ye jigiya min b'a a to an bɛ se ka nisɔndiya k'an jigi da maillot jaune kan maillot jaune min n'a sɔrɔ Guinée Bissau tun y'a minɛ kunun an na an ka baara kɛ an ka Mali kunnawolo an ka baara kɛ an ka maillot jaune ta o de ye an sebako ye o de bi jamana kunnawolo o de bi fédération kunnawolo. Gɛlɛya ye tiɲɛ ye waati dɔ bɛ se ka na jamana na gɛlɛya bɛ se ka na nka ni hakilinaw kɛra kelen ye ka gɛlɛya ɲini ka bɔ i n'a fɔ ni ɲɔgɔn hakilinaw baaraw la wa tiɲɛ don gɛlɛya bɛ bɔ anw kan an bɛ se ka an b'u bɛɛ fo an ye denmisɛnnin minnu ye bi an y'a ye k'a fɔ ko dusu b'u la fasojɔ baara b'u la faso kanu fana b'u la donc n'i y'o ye denmisɛnninw na a cɛsirilen dɔw la u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko denmisɛnninw fasojɔ baara a ka d'u ye u y'o jira anw na an b'u fo maliyɛnw dɔrɔn tɛ dɛ jamana tɔ minnu nana ka fara an ka sifinw kan ka nin boli in kɛ n'i y'a ye jamana minnu bɛ participer a la bɔr'u ka jamana kan o b'a jira k'a fɔ Mali hali bi basigi b'anw fɛ yen c'est vrai gɛlɛya dɔw b'anw fɛ yen mais Tour du Mali bɛ contribuer de k'a jira k'a fɔ hali bi o n'o gɛlɛya kɔfɛ anw bɛ se ka ko dɔ kɛ Mali kɔnɔ hali bi an bɛ foli di jamana minnu participer an bɛ u fo kosɛbɛ ka organisation fo ka fédération fo ka n'a ka partenaire bɛɛ fo n'aw yɛrɛ y'a ye bi étape la Mali ye maillot jaune sɔrɔ au-delà de l'organisation aussi c'est le résultat sportif comme on le dit cyclisme malien u b'u sen kan baara bɛ ka kɛ fédération na baara bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ni kun ye 3e étape ye 4e étape bɛ Kulikoro 5e étape an bɛ danganiya kan ko Mali bɛ maillot jaune garder o kɔfɛ. An b'a fɔ ye étape fɛn fɛn bɛ ka boli Tour international du Mali nɛgɛsoboli in kɔnɔna na min ye prix spécial ye o bilalen bɛ AS jamana maa saba fɔlɔ min bɛ bɔ a étapew kɔnɔna na wa o bɛɛ lajɛlen bɛ sefa wari 20 de sɔrɔ min ye nɛgɛsoboli ye bɛɛ lajɛlen sigilen don ni ka o kulomada a kun bɛna cɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnyana nɛgɛsoboli ka sanga ni hali bi o kɔrɔfɔ ye nɛgɛsoboli a kuncɛli baara la kunnafoniya bɔra ka bi ka sanga ni a yirala k'a fɔ a tako tanfɛla Tour du Mali a kɔni kulu a sera cɛncɛn ma sebaya taara Cɛmɔgɔ Jamtɛnɛ de fɛ nka an ka kunnafonidilaw Yakuba Goyita ani Seydou Ɲare o na kunnafoni tɔ ka walawala dɔɔni a nataw la k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bawo nin fana bɛ kɛ sababu ka dansigi bi ɲɔgɔn kunnafoni sɔrɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn tuma kunnafoni sɔnɲɛma so fɛ ka fɔ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan san'o cɛ ma fɔla ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma a ka mɛn diɲɛ waati wɛrɛ.